Yurugu ani namara Orange Money kan o ka dabla an ka client on ni yanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakoli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakoli ni a tolen olu la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatou filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye courant fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatou ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye courant poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatou ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yani ka se aéroport sirafara ma station laban I kiniboloya fan fɛ I bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ I kiniboloya fan fɛ I bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen I yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo I ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ I yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Ni waati b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don jani ka bɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen na an bɛ foli ni tantoli lase aw ma k'a fɔ ko aw k'aw dangana ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka kɛ ni bi araba juin kalo tile 18 san 2025 ladala kibaruyaw kɔnɔna la an ka bi kunnafoli bakurubaw bɛna tali kɛ wolomasiri tabaw ka kunnafoli sira DIRPA a ɲɛma colonel major Suleiman Danbɛlɛ ale ye kunnafolilaw wele ka kuma wulikajɔ minnu ni a bɛ ka kɛ an ka kɛlɛcɛw fɛ yaasa ka se ka jugu kɛlɛ ka se ka malidenw lafiya an ka gendarme garde nationale o ɲɛmaaba ale taara I ɲɛ da mɔgɔw kan maa mun ye gɛlɛya sɔrɔ maa joginnenw ka yir'u la k'a fɔ ko jamana ɲɛmaayaso hakili bɛ u la politigiko bunakun kan wele bilalen don politikimaw ma ko k'a daminɛ san 2000 la ka taa bila san 2025 ko nafolo min bɛ di u ma k'u ka taa a ko bugunatigɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ la ka ɲɛfɔli kɛ a kɔnɔna la an ka jamana alisimɛdinaw ka jɛkuluba au conseil islamique du Mali olu ye wele kan kɛ ko ka taa seliba kɛ ka dugawu don kɛ Mali jamana ye kiriko bunakun kan kiri minisiri Mamadu Kasoge ale yɛrɛ k'a fɔ ko sefa wari miliyari 400 o sera ka minɛ yuruguyurugu kɛbagaw la o kɛra ka émission Malikura Takura tasira kura senfɛ keba ninnu de kunnafoli bakurubaw ye an bɛna kunnafoli misɛnman wɛrɛ fara mun kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma sɔni sɔni jani ka bɔlɔsiraw sanfɛ an b'a fɔ ko aw dangana ka sin k'a fɔ ko kura aw minnu ye jani ka bɔlɔ siraw suganti ka se ka kunnafoli sɔrɔ Mali ni diɲɛ kan an ka wolomasiri tabaw ka kunnafoli sira mun bɛ yen ni o de ye DIRPA ye direction publique des relations des armées olu ka kibaruya kɔnɔna la kunnafolidi minnu bɛ to ka maaw wele ka wolomasiri tabaw bɛ baara mun na ka se ka o da jamana kɔnɔdenw tulo kan DIRPA ɲɛma colonel major Suleiman Danbɛlɛ ka kɛ ni kunungo ye juin kalo tile 17 ye point de presse mun senfɛ a ye diɲɛ kurukara wolomasiri tabaw ka kibaruya lase u ma ko an ka famaw
k'u bɛ baara mun na an bɛ waati min na i ko bi Mali ani AES jamanaw kɔnɔna la yaasa ka se ka jugu kɛlɛ ka malidenw n'u bololafɛnw lakanda ko o baaraw tacogo ka ɲi ko situation a bɛ favorable o kɔrɔ a bɛ an fan fɛ o kɔrɔ an ka wolomasiri tabaw ko wulikajɔw diɲɛ don o don u bɛ ka dɔ de fara a kan colonel major Sulemani Danbɛlɛ ka fɔ la a ko an ka wolomasiri tabaw ko u ye dadigi kɛ kosɛbɛ kulu marifatigiw ani u dɛmɛbagaw la dɛmɛbaga jugu mun ni u bɛ ka u dɛmɛ ka bɔ diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko an ye fɛlɛ ta u kama fo an k'u so ci ko wulikajɔw kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ kulu marifatigi ninnu an ka wolomasiri tabaw ka puissance du feu ni o ye an ka susuli fanga bɛ ka giriya u ma ko u tun bɛ ka fɛlɛ minnu ta an bɔra o kalama ni o de ye mugujuguw ye kamikazi ani engin explosif ka taa funubaranin bila an ka finitigilakaw ɲɛ jan ko o jan ninnu an bɛ ka bɔ o kalama an bɛ ka wulikajɔw kɛ ka kunbɛcogo ɲuman caman sɔrɔ o la colonel major ka fɔ la ko o wari damadamaw de kɛra ni wolomasiri tabaw dɔw taara bi kɔnɔ ko o de kɔfɛ faamaw ye ripostiw kɛ ka se ka dadigi kosɛbɛ ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma diripa ɲɛma a yɛrɛ k'a fɔ ko Bamako kɔnɔna la nɔ fɛnɛ ko maa ŋaniya jugu caman sɛgɛnnamɔgɔ caman minɛna ko a dɔw tun bɛ ka u yɛrɛ kɛ saga feerelaw ye ka don Bamako kɔnɔna la nɔ ani u tun bɛ ka essayer ka don sira caman fɛ ko nka faamaw ka wulikajɔ n'u ka vigilance ko o kama u sera ka tɛgɛ da sɛgɛnnamɔgɔ caman de la minnu bɛ bamantiya walew la ko wa ko fo ka taa se agɛlɛw kɔnɔnaw la wolomasiri tabaw k'u ye bɔnɛ jigi maa ŋaniya juguw kan wolomasiri tabaw ka kunnafoni sira diripa ɲɛma colonel major Sulemani Danbɛlɛ a ko k'a bɛ wele mun bila maa nanama sumalenw ni o ye civil ye ko bɛɛ lajɛlen ka collaborer an ka fanga fara ɲɔgɔn kan ko wolomasiri tabaw kunnafoni bɛ di u ma civil fɛ ko kunnafoni de bɛ kɛ sababu ye kuma caman ka se ka sira di an ka wolomasiri tabaw ma ka u jɛya u bɛ taa ka taa dankari kɛ maa jugu ninnu na ko population an ka an janto la kosɛbɛ n'an ye kunnafoni fɛn fɛn sɔrɔ an ka fara faamaw kan ka se ka kunnafoniw d'u ma n'o kɛra juguw bɛ kɛlɛ maliden ni bololafɛn bɛ lakisi Mali territoire fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ni ne bɔra diripa ka kunnafoni kɛnɛ senfɛ kiba n'an bɔr'o la an ka wolomasiri taba minnu bɛ yen nɔ ni o ye garde nationale ye olu ka ɲɛmaaba ni o ye général de brigade Famuke Kamara ye ale taara i ɲɛ da kɛnɛyaso kɔnɔna la kɛnɛyaso minnu o dɔw bɛ tali kɛ Kati ani fo ka taa se centre hospitalière professeur Bokar Sidi Sall ni o ye su ye a yɛrɛ la k'a fɔ a taara i ɲɛ da o yɔrɔ minnu kan ko an ka wolomasiri taba minnu ye gɛlɛya sɔrɔ minnu jogina ka sanga ni bulukɛsu o ataki ye ko garde nationale ɲɛmaaba in a taara i ɲɛ da o kan u banabaatɔw ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se k'a yira wolomasiri tabaw la minnu bɛ jogin minnu bɛ gɛlɛya sɔrɔ ko jamana ɲɛmaaw hakili b'u la jamana ɲɛmaa so ma ɲɛna maa si kɔ hali n'a sɔrɔ wolomasiri tabaw don mun na u bɛ fini ta u bɛ kalikan mun u y'u nin di jamana ma ko jamana fana bɛ o dɔn u ye ni gɛlɛya y'u sɔrɔ fɛn fɛn ni jamana se a ye jamana ɲɛmaaw na o kɛ ko nin ye ka se ka taa u reconforter ka yir'u la k'a fɔ ko u ye wulikajɔ mun kɛ u ye baara mun kɛ u y'u nin dili mun kɛ jamana ye a lakodɔn u ye wa jamana bɛ u kɔkɔrɔma don ka furakɛli sira sugu bɛɛ lajɛlen na yaasa minnu joginna u bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ keba politiki ko bunakun kan jamana ɲɛmaayaso kɛrɛnkɛrɛnla kiiri tigilamɔgɔw olu ye cikan dɔ fɔ kununko ORTM jabarani na o cikan mun n'a kɛra sabu ye ka politiki ko kuma a caya kosɛbɛ bawo a yɛrɛ k'a fɔ ko parti politiki kɔrɔ minnu tun bɛ yen nɔ bawo bɛɛ bɛ k'a fɔ nin waati in na parti politiki tɛ an ka jamana kɔnɔ baaraw jɔlen nɔ parti politiki kɔrɔ minnu tun bɛ yen nɔ ko u ka financement musaka min bɛ di u ma ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna kɛ a kɔnɔ ka daminɛ san 2000 la ka taa bila san 2025 la baara mun kɛra o san 25 kɔnɔna de la ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ kosɛbɛ cikan in senfɛ a yɛrɛ la k'a fɔ k'u bɛ wele bila parti politiki kɔrɔw ka ɲɛmaaw walima u ka sɛbɛnfuratigiw bɛɛ lajɛlen ma k'u ka se ka taa ka ɲɛfɔli kɛ justification sɛbɛnfuraw ka yira nafolow taara sira mun fɛ wariw bɔra banki sira mun fɛ wariw donna sira ni sira minnu fɛ ko ka daminɛ nin waati in na ka taa se
juin kalo kile 30 o de dilen no uma ko yani o cɛ u ka ɲɛfɔli kɛ nafolo tara sira mun fɛ a sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ ɛrɛla k'a fɔ ORTM jabarani sanfɛ communiqué mun ni a kalanna ko a communiqué in kɛ mɛ ka sunɔgɔ tigɛ parti politique kɔrɔlen caman ɲɛmaw la nka ko in ko a bɛ waati jan bɔ nin kɔrɔfɔ in tun bɛ k'a fɔ ko wari mun n'a bɛ ka di jamanadenw dɔw tun bɛ k'a fɔ ko k'a audit kɛ k'a sɛgɛsɛgɛ nafolo min ka don da jumɛn fɛ nka yɛrɛla k'a fɔ ko kibaruyaw sen fɛ Isaka Tambura ko parti politique kɔrɔlen dɔw ɲɛmaw k'u kɛ mɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko waati mun dira ko waati surunyana kosɛbɛ k'a fɔ an bɛ juin kalo tile 18 na bi yanni juin kalo tile 30 cɛ ko ka se ka taa o ko in kɛ k'u caman bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati in surunyalen bɛ Isaka Tambura ale ka fɔ la ko ɲininkali min kɛra ka ɲɛsin parti politique kɔrɔ dɔw ɲɛmaw ma ka kɛ ni bi dɔn ye k'u caman ɲɛ b'a la k'a fɔ est-ce que u bɛna se ka ɲɛfɔli kɛ nin kɔnɔ wa est-ce que nin waati in kɔnɔ k'a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye u ma yaasa ka se ka taa sɛbɛnfuraw di u ye wariw don da mun fɛ ka se ka a daw ka a bugunatigɛ ni o ye ka a justifier keba an ka jamana bɛ waati min kɔnɔna la bi yaasa alisilamɛw ka se ka u jɔyɔrɔ fa a kɔnɔna la Mali alisilamɛ diinɛw ka jɛkulu mun bɛ ni jɛkuluba au Conseil islamique du Mali a ɲɛma a ye welekan dɔ bila ka kɛ ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen ko sibiri juin kalo tile 21 ko 10 heures waati nɛgɛ kanɲɛ 10 ko malidenw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako juma misiriba kɔnɔ yaasa ka se ka taa dugawu don kɛ an ka jamana basigi ka se ka sinsin a kɔnɔ ani fo ka taa se an bɛ samiya waati mun na san nafaman ka se ka malidenw ka se ka o sɔrɔ o kɛnɛ in kan au Conseil islamique du Mali ɲɛma Sherif Ousmane Marane Haidara ale ye danatigɛli mun kɛ keba an bɛ taa e fan fɛ k'o lajɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله وبعد السلام الله عليكم جميعا ورحمته وبركاته. أسلموا بسجين kunnafoni do au Conseil islamique tɔgɔ la an farala ɲɔgɔn kan silamɛya tɔgɔ la k'a ɲini ka dugawu kɛ an faso ye an faso a bɛ ka taa sira minnu kan bi bɛɛ b'a dɔn degun b'a kɔnɔ an balima caman sera an ma an sigiɲɔgɔnw na dugu wɛrɛ mɔgɔw la min ye maliyɛnw ye degun minnu bɛ yen ka na bɛɛ ɲɛfɔ Conseil ye an b'a bɛɛ kalama fana o la o Conseil farala ɲɔgɔn kan ka silamɛ bɛɛ wele an k'a lajɛ an bɛ se ka mun kɛ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don wa an ka bɛnkan kɛra ni ko gɛlɛyara cogo o cogo silamɛ ti foyi dɔn ala wele kɔ o tuma na an k'an ɲɛsin setigi ma ka ala wele dekun bɛ an ka jamana yɔrɔ minnu kan ani jamana yɛrɛ bɛɛ kɔnɔna na ala bɛ se ka hakilisigi ni basigi don jamana in kɔnɔ cogo min na ka jamana in lafiya ayiwa o Conseil islamique ka yeta kɛra ka ala wele k'o dugawu kɛ alors o tuma na a ɲininen don o Conseil tɔgɔ la Mali silamɛ bɛɛ fɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn ma juma misiri seli yɔrɔw la ani zawiyaw kɔnɔna na ani an ka alabato yɔrɔ bɛɛ an k'an janto a la juma nata in o juma in kɔnɔ bɛɛ ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn a ka juma misiriw kɔnɔ a ka zawiyaw la k'a ɲini ala fɛ jamana in bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na mais a ɲininen don région bɛɛ fɛ fana Mali dugukolo bɛɛ kan bɛɛ ka wuli k'i jɔ nin jɔcogo in na juma nata in ka ala wele sɛbɛ sɛbɛ yɛrɛ la ŋaniya ɲuman na ala bɛ se ka dekun bɔ nin jamana in ka cogo min na o Conseil islamique a ka laada kɔrɔ dɔ ye ni samiyɛ surunyana a bɛ silamɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka ala wele ala bɛ se ka ji ɲuman di an ma cogo min na ji min ka tɔɔrɔ tɛ se an ma ni a b'a nakun ye an bolo ka dugawu ba k'o la alors nin dugawu ninnu de faralen don ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna an yɛrɛ fɛ Bamako yan
au conseil islamique tɔgɔ la an mana tila juma dugawu la o mana kɛ an b'a ɲini juma misiri silamɛ bɛɛ fɛ ani mali silamɛ bɛɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako juma misiri ba la n'o bi bɛn samedi ma juma dugawu kelen kɔ o dugujɛ samedi an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako juma misiri ba la 10 heures ayiwa an ka taa an dama kasi k'an ɲɛsin ala ma min bɛ an fɛ ka segin a kan k'a fɔ setigi ye ala bi deli de jɔn bi dɔgɔya ye o fanba ye min ye a bi wajibiya an yɛrɛ kan ala ye anw minnu kɛ maliyɛnw ye n'an bi dekun kɔnɔ bi mais an hakili bi bɔda la ni ala sɔnna bɔda ɲuman na sini alors an ka yafa ɲɔgɔn ma parce que ala weleli sariti dɔ ye o fɔ ŋaniyaw ka ɲɛ an yɛrɛ maliden dama ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dekun minnu b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'o yafa dɛsɛbaatɔ minnu fana b'an cɛ la ni se bɛ min ye i ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ i bɛ minnu dɔn ka saraka ɲumanw bɔ ni ala sɔnna an bɛ siran fɛn o fɛn ye a ka ca la ala bɛ don an na tɔɔrɔ cɛ munna nin ye conseil ka wele dakan ye k'a lase mali bɛɛ ma hali minnu bɛ mali kɔ kan bɛɛ ka wuli ka dugawu dɔ kɛrɛnkɛrɛn i yɛrɛ ni ala cɛ k'a ɲini ala fɛ i faso in ala k'a bɔ bolo la ka se ka mali lafiya ka sini ɲuman yira an na o kɔfɛ o conseil islamique ka ye cogo la a ko k'a lase bɛɛ ma bɛɛ ka dugawu kɛ an filɛ don min na komi bi diɲɛ kɔnɔ kɛlɛw ka ca mais a fɔra ko bani israɛlakaw u ni irankaw bi ɲɔgɔn na bon iran an b'a dɔn silamɛ dugu don silamɛ dugu don dama tɛ dɛ silamɛ mana mɔgɔ tɔɲɔ hali ni silamɛ ye kafiri tɔɲɔ silamɛya b'a fɔ an ka fara kafiri kan silamɛ min y'a tɔɲɔ k'o kɛlɛ o ye silamɛya ka yeta de ye hali ni silamɛ binna kafiri kan silamɛya b'a fɔ anw silamɛ tɔw ka fara kafiri kan silamɛ min binna kan k'a ka tɔɲɔ segin a ma alors mais nin na bani israɛlakaw de taara bi iran kan ni ka bom jugu jigin u fɛ yen ka mɔgɔw faga u ka fɛn caman tiɲɛ bon an y'a mɛn iran fana y'a ta sara mais a bɛ wajibiya an kan an ka dugawu kɛ an silamɛɲɔgɔnw ye ala ka se ka bɔda d'u ma k'u kisi ni fitinɛ ninnu ala k'a ban diɲɛ kɔnɔ ala ka balawu ninnu ban ala ka diɲɛ lafiya o conseil islamique ka wele ni kɛrɛnkɛrɛn ma k'a ɲɛsin an baarakɛɲɔgɔnw ni an balimaw ma n'o ye limama ye ka yira limama na nin baara bɛ a yɛrɛ ka mɔgɔw bɛ yan ne yɛrɛ min bɛ k'a fɔ ne yɛrɛ ye limama vice président dɔ ye mais o t'a bali an ka ci ka limama sɔrɔ a ka sigiyɔrɔ la a ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye mali silamɛ mali alimamiw ka tɔnba ye pour que u ka nin wuli ka jɔ u bɛ se ka min kɛ juma nata in ka ala wele jamana in basigili n'a sumali la nin y'an bɛɛ kungo ye bi kungo min don maliyɛn bɛɛ sen b'a la mana ala k'a bɛɛ latigɛ hɛrɛ la k'a bɛɛ tɛmɛ hɛrɛ la an k'a lakali don dɔ la min ka di nin ye ala k'o latigɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Kiba n'an bɔra o conseil islamique ka welewelemakan na an bɛ taa kiriko bunakun kan an ka jamana kiri minisiri mamadu kasoge ORTM jabarani sanfɛ malikura taasira sabanan a ɲinigalen a y'a da don fɛn caman na kiriko bunakun kan kɛnɛ mun kan n'a ma da kɛ a bonbon ye kiriko foyi kan a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko yuruguyurugu mɔgɔ tigilamɔgɔw ɲininkali busamisɛn mun gana u la mun dara u kan ko o kɛra sababu ye ka sefa wari miliyari 400 ka o de dalaki ka bɔ yuruguyurugu dunbaga tigilamɔgɔ la ko b'a yɛrɛ k'a fɔ yuruguyurugu jamana ka foroba nafolo ka dun ko foyi tɛ bɔ a la ko o waati banna mali jamana kɔnɔ n'i ye jamana ka nafolo dun i b'a fɔnɔ wa a wari a bɛ segin waganɛ kɔnɔ k'a kɛ ka baara wɛrɛ kɛ mamadu kasege ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko mali kiriko bunakun ka bi ko yɛlɛmali caman ba de donna kɔnɔ o mun bɛ ka kɛ sababu ye ni kiri bɛ ka kɛ kiri jɛlen jolen an ka jamana kɔnɔ a ko yɛlɛma minnu n'o dɔw bɛ tali kɛ a kɛra yɔrɔ caman kɔnɔna la bɔlɔlɔsiraw o sɛbɛnfuraw ani fo ka taa se kunnafoni siraw cybercriminalité ani liberté d'expression ko olu bɛ ka baara mun kɛ sariya minnu bilalen don o kama ko o bɛ ka baara mun kɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la nin waati in na mamadu kasege a ka fɔw la ko kiri tɛ
maa si bali ka kuma ni o liberté d'expression nga i man ka kuma mun fɔ n'i y'o de fɔ k'a fɔ k'i b'i jigi da liberté d'expression kan k'o tɛ maa si de kɔ dogo tila ka yɛrɛ k'a fɔ tuguni ko Mali kɔnɔ bi maa si de tɛ yen tɛgɛ tɛ se ka da mun kan il n'y a plus d'intouchable au Mali nanzarakan na kɔrɔfɔw kɔnɔna la ko maa de tɛ yen k'a fɔ ko e bɛ fɛn kɛ i bɛ jɔyɔrɔ jumɛn na fanga ka bon ni maa maa de bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kiri ko an bɛ waati min na ko bi Mali jamana kɔnɔna la sefa wari miliyari 400 min bɔra k'o kɛra san 2024 wulikajɔw kɔnɔna la olu ka se ka kɔrɔfɔw la yɛrɛ k'a fɔ ko kiiriso kuraw olu bilala sen kan ani fo ka taa se sariya kisɛw code pénal fɛn caman de donna o la ani magistrature kɔnɔna la ni o ye kiiri tigilamɔgɔw ye ka yɛlɛma caman don a la ka mɔgɔ kuraw fara a kan ni ka tila ka gɛlɛya fɛn bɛɛ bɛ kiiriko la ko Mali jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ bi ko wulikajɔbaw kɛra paraɲɛba kɛra yaasa kiiri bɛ se ka kologiriya cogo min na baw ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jamana duman ka jamana basigi sinsin o jɔsenba dɔ ye kiiriko bunakun ye ko o de la an bɛ don min na ko bi malidenw bɛ se ka u danaya fa an ka kiiri kan wa bɛ se ka jigisigi di k'a fɔ ko kiiri baara bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ fantan ni faama bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛɲɛ kiiriko bunakun kan kebanan bɔr'o kɔnɔna la kalabankorokaw fɛ yen nɔ kalabankoro conseil communal ni o ye sifinnakaw olu ka jɛkulu ye u ye baara dɔ nun don k'a daminɛ juin kalo tile 15 ka taa baara bɛ kun cɛ juin kalo tile 22 baara minnu u bɛ tali kɛ ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ musolaka minnu bɛ den sɔrɔ k'a daminɛ den kalo 1 ka taa bila a kalo 9 na ka se ka o denmisɛnninw k'o lakodɔn ko nin baara in bilala sen kan u ni programme dɔ fɛ ni o ye Rich Mali ye ko nin programme in ni diɲɛ waritigiba Bill Gates ale ka hakilina dɔ bɛ yen nɔ ni o ye CVD ye o ni CVD Mali olu de ka bolo ɲɔgɔn ma don ko ka tɛmɛ kɛnɛya ani ɲɔgɔndɛmɛ minisiri muso olu ka bolo kan ani fo ka taa se sɔrɔ bosodaw minisiri ko nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye ni sɛgɛsɛgɛliba in ka jateminɛliw kɛ fɛn mun ye sifinnakaw ka se ka lakodɔn k'o kɔrɔ Mali sifinnaka minnu bɛ yen nɔ denmisɛnnin fitininw olu hakɛ ka se ka dɔn walima olu ka se ka bugunatigɛ o la wale mun bɛ kɛ ni ka dɛmɛ ta ka don u ma ani duw kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw mun bɛ kɛ duw kan ka faveur mun sɔrɔ o denmisɛnninw ka se ka hakɛ sɔrɔ o kɔnɔna la keba an ka marabolo kɔnɔna la an bɛ taa Kayikaw bara Kayi mara kɔnɔ kɛrɛn la Bafulabe a la k'a fɔ Bafulabe sifinnakaw olu ye wulikajɔ dɔw kɛ yaasa ka se ka san ka cɛnni da inondation k'o kunbɛn a la k'a fɔ ko sa joya fo ka taa se gunfan ni bɛɛ bɛ Bafulabe cercle kɔnɔna la sifinnakaw olu wulila ka baara dɔ sen kɛ ni o ye ka fossé dingɛw ka olu labɔ ani fo ka taa se pont mun bɛ yen nɔ ni o ye Mayina pont 3nan ji mun bɛ tɛmɛ a sira bɛɛ lajɛlen fɛ dingɛ minnu bɛ taa nin pont kofɔlɔ ninnu na k'a bɛɛ lajɛlen labɔ caniveau yaasa dugu ninnu kɔnɔ ji ka se ka tɛmɛ sira sɔrɔ san ka cɛnni da kɔlɔlɔ ni o ye inondation ye dugu in ma siw kana o sɔrɔ Bafulabe mara kɔnɔna la Kucalakaw bara arajow olu ye kunnafoni kɛnɛw ani fo ka taa se dɔnta karola kɛnɛ sigi ni o ye formation ye ka kɛ an bɛ waati min na ko bi ko arajow jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye musolakaw gɛlɛya min bɛ ta ka ɲɛsin u ma n'u b'a wele ko violence basée sur le genre VBG u ka se ka o kalan kɛ arajow kun ko yaasa an ka sigida kɔnɔnaw ni marabolo kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na ka se ka maaw sensibiliser kɔlɔlɔ minnu ni o bɛ violence la damatɛmɛ walew u ka se ka kɛlɛ an ka sigidaw kɔnɔna la a la k'a fɔ ko arajow bɔra Sikaso Buguni Kucala Bamako ka se ka taa u nin don ni jalajɛba in na mun baaraw daminɛna ka kɛ ni juin kalo tile 8 ye Kucalakaw bara Segukaw bara a la k'a fɔ minɛnw taara k'a di GIE ma ni o ye maa minnu bɛ ni olu bɛ yɔrɔ fura ni yɔrɔ jali baaraw kɛ kosɛbɛ minɛn minnu ni o bɛ tali kɛ sanali minɛnw ka sanga ni quinzaine de l'environnement ni o ye tile 15 min bɛ ta ka se ka yɔrɔ jɛya an bɛ o cadre min kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na ko ka se ka minɛnw ta k'a d'u ma minɛn minnu o dɔw bɛ tali kɛ poubelles la ani fo ka taa se burɛtiw ani furannaw ani aratow fo ka taa se bɔtiw u bɛ minnu don u sen na ka se ka sanuyali baaraw kɛ fo ka taa se katakani ni a ɲɔgɔnnaw ma a la k'a fɔ musaka mun taara ka a don nin wale in na ko a bɛ t'i jɔ fo sefawari miliyɔn 52 hakɛ la wa a dira jɛkulu ni maa 8 hakɛw ma jɛkulu mun ni olu bɛna u yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ Segu vili fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka se ka sanuya ani bɛsɛya walew ka o yakuba in kosɛbɛ Segu
duguba minnu bɛ yen Segu ville kɔnɔna quartier ba minnu bɛ yen nɔ Sebabugu Pelengwana Kaboyila Sakoiba ani fo ka taa se yɔrɔ caman ma ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna ni fɛn ninnu sɔrɔ sanuyaliminɛn ninnu ka se ka sigida sanuya yɔrɔsokaw bara u y'a yira k'a fɔ ko samiya kɔnɔ baganw ka munumunu salo ko o baaraw ka lajɔ baw maaw bɛ cikɛ la kuma mun na ka baganw bila ka munumunu salo kɛ ko kuma caman o bɛ kɛ cɛnida de ye ka ɲɛsin cikɛlaw ma baganw bɛ taa don maaw ka foro kɔnɔnaw la ko yaasa ka se ka o gɛlɛyaba ninnu ka o kɛlɛ gɛlɛya mun n'a ye k'a fɔ kabi gale a tun bɛ sɔrɔ fulaw ani cikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ko kunbɛli ka kɛ o la o de la hakilina tara ka fɔ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ k'i ka baganw ni bagangɛnɛw ye ka baganw minɛ k'u siri bagan kana munumunu salo kɛ ka se ka taa tiɲɛni don maa si ka cikɛ fɛnw kunna ko n'o kɛra bɛɛ samiya kɔnɔna la yoroso nisɔndiya bɛ se ka na bɛɛ lajɛlen na furugufurugu olu fana bɛ dɔgɔya baganmaralaw ni cikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ kibaru ta ijiko bunakun kan n y'a fɔ a ye cogo min na Ikra Media ni Ibrahima Jawara olu bɛ ka wulikajɔw kɛ magankaw fɛ wulikajɔ minnu y'a kɛ ka taa se agence de voyage minnu taara ni malidenw ye ko ka se ka taa u bɛɛ lajɛlen lahala ɲini a yɛrɛ la k'a fɔ ko u taara se agence de voyage sirifila maaw ma ka taa lajɛ u ka baaraw kɛra cogo min na ani fo ka taa se ijiladenw tun bɛ lahala mun na Ibrahima Jawara ale bɛ ɲɛfɔli kan ye a ko kan kiba alhamdulillah an balima silamɛw an bɛ aw fo ni ka walimadɔ an bɛ Maka yan nɔ bi an wulila ka na groupe chef la alhamdulillah délégué général Dr Abdul Fatah Sise a y'a ɲini an fɛ ale ye délégué général Mali bɛɛ de agence privée an ka wuli ka s'u ma k'u kibaruya ta bi an bɛ groupe chef la alhamdulillah rabbil alamin u bɛ ni hôtel la nɔ an bɛna don k'a lajɛ u ka kibaruya min b'u la an b'o di aw ma inshallah an ka don ka taa filɛ an balima silamɛw an balimaw agence chef la kɔnɔ Seydina Ali Sidibe a n'a ka jama olu y'an kunbɛn k'an bisimila an donnen an y'a sɔrɔ Mali ka hijiden minnu b'u bolo u bɛ taa se fo maa 500 hakɛ ma an balima silamɛw a bɛɛ bɛ lafiya la baasi tɛ mɔgɔ si la alhamdulillah rabbil alamin agence chef la kɔnɔ an balima silamɛw agence chef la u bɛ nin baara in na a bɛ san caman bɔ expérience ba de b'u la nin baara in na an balima silamɛw agence in daminɛ la o tɛ bila ko ye dɛ a Sheikh Asharif Usman Madani Haidara ale yɛrɛ tun bɛ da hijidenw kan ka na Maka an balimaw nka o tɛ bi ye dɛ alhamdulillah rabbil alamin baara in a y'a kalifa a ka kalandenw na u b'a la ka baara in fana bɔ a sira fɛ an balimaw. Ya duwawu bɛɛ teri fila mɔgɔ ye walahi an bɔra tele an y'a so kana ma tɔrɔ y'a sɔrɔ i fɛ mɔgɔ bɛɛ na i fɛ fewu mɔgɔ tɛ a ye ɲɔgɔn tɛ sɔrɔ walahi mɔgɔ ye ni a ye mɔgɔ fɛle fewu Ibrahima baara dɛ walahi Ibrahima tɛgɛ min kɛ ne yɛrɛ b'a lɔ ani cɛ ani bara ye ala ya kɛnɛya ye di ala ya jamana nɔgɔya an ye. An selen agence chef la sa a k'a dɔn k'a fɔ an y'a sɔrɔ u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn ye bala bɛn misiri kɔnɔ ka kuma hijidenw fɛ ka d'a kan nin waati in na u bɛ segin baara de la ka taa Mali la segin programme an y'a sɔrɔ u b'a la k'o di hijidenw ma an balima silamɛw. Ka ɲini agence in kɔni n'o ye Sirifo Ramadani ka agence ye vraiment ne kɔni fɛ a ɲɔgɔn tɛ yen dasɔrɔbali don gero ye nana min kama tiɲɛna o y'a kɛ an ka hiji tiɲɛ yɛrɛ la an yɛrɛ ye yɔrɔ si tɛ yen k'a fɔ an ma yɔrɔ min taama. agence chef la a k'a dɔn k'a fɔ ale ye groupement de ye agence caman de b'a kɔnɔ u faralen bɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔ 550 kɔ hijidenw na ka na n'o ye ɲinan alhamdulillah rabbil alamin 2025 hiji na. Kɔngɔ ma minɛ minɔgɔ ma minɛ hɛrɛba de bɛ anw kan yan nɔ an kɔni bɛ dugawu kɛ agence ni a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka na hiji la i ka lajɛ i ka na Sirifula fɛ ni mago bɛ fɛn min na i b'a bɛɛ ye tiɲɛnijɛ la an kɔni sɔnna agence an bɛ dugawu kɛ Sirifo Ramadani Haidara ye janni kɛnɛ lafiya bɛ ala bolo ala ka kɛ an n'a ye an ka hiji ala k'a minɛ ala ka jurumu yafa ala ka an don ala jɛnɛ na k'an si janima ma diɲɛ tɔɔrɔ lahara tɔɔrɔ ala k'an kɛ ma an ka denbaya ala ka hɛrɛ ka an n'u bɛɛ ye an ma ɲinɛ an ka jamana kɔ Mali ala k'a kolo suma Mali ala k'a kolo suma ala ka hɛrɛw ka ye samiya min kuntala kan ala k'a kɛ samiya duman ye.
o kuma an bɛ dugawu kɛ yarabi agent serifula a yidenw ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye ka taa maliyɛnw bɛɛ ɲuman sɔrɔ inshallahu seyidina ali sidibe an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn ka d'a kan agence minnu bɛ yen k'a fɔ n'an y'u ta n'an y'u ka reportage kɛ ale kɛra sababu ye k'a ni caman de bila contact la ali sidibe an b'a fo la ka waleɲuman dɔn. Bamananw bɛ kuma dɔ fɔ n'i ye maa kelen ka ba tigɛ k'i bɛ taa parfum san ji nɔfɛla ko tɛ kasa min b'a la don ka da tɛmɛ ka da wɛrɛ tɛmɛ i da ɲinilama tɛ i bɛ da sɛbɛn de kɔ kuma wɛrɛ tɛ anw da publicité kan tɛ kɔgɔ sanba a n'a feereba bɛɛ b'a dɔn a ka di sukoro sanba a n'a feereba bɛɛ b'a dɔn a ka di wa ɲindi saba n'a feereba bɛɛ b'a dɔn wo b'a la maa ti ɲininkali kɛ sirifula la quoi maa si ti ɲininkali ko la sirifula ka ɲi ou bien a ma ɲi maa ti ɲininkali ko la an bɛ dugawu de kɛ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmani Madani Hayidara an bɛ dugawu kɛ ala k'a n'a laban ye ka tila k'a fɔ a ɲɛna gidi minnu bɛ yen n'a y'u bila an ye gidi ninnu ta tɛ ko baara kanu b'u la dɛ karamɔgɔ Hayidara de kanu b'a ka gidiw la olu bɛ baara de kɛ yaasa Hayidara ka nisɔndiya wa ni Hayidara nisɔndiyara anw bɛɛ bɛ nisɔndiya. An bɛ se k'a fɔ ɲuman tɛmɛna hɛrɛ la an bɛ Sherifula mɔgɔw fo ka cɛsiri la mɔgɔw ka mɔgɔ ladon na vraiment an nana Sherifula nimisa wasara baara kɛra ka ɲɛ a kɛcogo ɲɛna an bɛ dugawu de kɛ ala ka san caman ta jira an na an bɛ dugawu kɛ ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye a ka so. Ayiwa alhamdulilahi an balima silamɛw an bɛ aw fo ni ka waleɲuman dɔn an ye ne sɔrɔ sa ka bɔ groupe Sherifula alhamdulilahi rabil alamin ali sidibe a n'a ka maaw an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn an balima silamɛw Sherifula agence maaw u bɛ hɛrɛ la inshallahu an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye ka taa maliyɛn bɛɛ ɲuman sɔrɔ inshallahu ɲɛmaaba yɛrɛ a Sheikh Sharif Usmani Madani Hayidara an b'a fo ni ka waleɲuman dɔn ka dugawu don k'a ye a fana ka dugawu kan ye inshallah aw ni cɛw ni baraji aw balima ka don Ibrahim Jawara ka bɔ groupe Sherifula inshallahu assalamu alaikum. Keba metanga jamana ko kan kibaro kono kata Togo kaw bara Mali Burkina ani Niger kɔfɛ Togo jamana ɲɛmaw olu ye yamaruya di k'a fɔ Fransikaw ka kunnafoni sira RFI ani France 24 ko k'u ka baaraw lajɔ baw ko u y'a ye k'a fɔ kunnafoni sira ninnu bɛ ka kunnafoni kɛ fangelimafɛn ye wa u bɛ ka Togo jamana kibaruya mana na cogo min na u bɛ a yɛlɛma de ko olu y'a ye k'a fɔ kunnafoni minnu bɛ ka na ni basigi tiɲɛ ye ka ɲɛsin jamana ma u bɛ ka jamana kuntigi ale ka gɛlɛya n'a ka nɔgɔw de bɔ ka yɛrɛ diɲɛ na ko b'a yɛrɛ k'a fɔ ko u nana kunnafoni di mun na ko kunnafoni ka kɛ jɛlɛya kɔnɔ la ko u bɔr'o kɔnɔ a mɛnna u bɛ ka wale mun kɛ ko wali d'a to Togo kunnafonilaw u ka jɛkulu mun bɛ yen nɔ mun bɛ kunnafonilaw ka koɲɛw kofɔ n'u ka haki ye u ye décision ta k'a fɔ ko France 24 ani fo ka taa se RFI olu ka baaraw ka jɔ kalo 3 de kɔnɔna la a dilen don u ma k'a fɔ ko u tɛ se ka diffuser Togo jamana fantan ani naani si kɔnɔna la baw k'u ye wale mun kɛ ko a bɛ dankari kɛ kunnafoni di tilennenya baaraw la Togo haki ka kɔrɔfɔ kɔnɔna la. Cadikaw bara kebakɔrɔ de kɛra mun ye maaw dabali ban a yɛrɛ la k'a fɔ ko denfa dɔ ye a yɛrɛ woloden mɔgɔ 5 ka olu bɛɛ bɔnɛ u ni na k'u ci fo ka u faga ka sɔrɔ ka a yɛrɛ faga fɛnɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ko in kɛra Togo komi ni a ye maaw dabali ban u ka dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Gundi Cadikaw bara Cadikaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka nin ko in kɛra cogo di ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka bugunatigɛli kɛ sun mɛrila ni wolofa in ye a den maa 5 cɛmani 4 ni musomanin 1 a bɛɛ denmisɛnnin fitininw ka u bɔnɛ u ni na ka sɔrɔ ka a yɛrɛ fɛnɛ faga. Gabon jamana ɲɛma ni o ye Clotaire Oligui Nguema ale ye jibondon dɔ baaraw nun don ni u b'a wele ko pompage PK5 Gabon faba Libreville kɔnɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko nin jibondon ye ni a musakaw bɔra farafina bangi badi ani fo ka taa se u yɛrɛ ka boloɲɔgɔnma kɔnɔ la ko a bɛna kɛ sababu ye ni jibondon in ka se ka Gabon faba Libreville kaw denw caman ka jiko gɛlɛya ka o nɔgɔya. Marɔku jamana yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna kuransira dɔ bila sen kan kuransira min bɛ sɔrɔ fiɲɛ fɛ n'a bɛ wele ko parc éolienne mun ni a capacité k'a bɛ i jɔ mégawati 1000 hakɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ ko u bɛna a kɛ u ka yɔrɔ min na o de ye Ezawu Yira ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni hakilina in kun taara
Maroc jamana ɲɛmaaw fɛ Faransikaw baara ka kɛ ni juin kalo tile 10 ye ko nin ye wulikajɔ ye, ni baara ye ka se ka kuranko ka a yakubaya kosɛbɛ jamana in kɔnɔna la. Congo RDC jamana a yirala k'a fɔ kabi Suissekaw bara diɲɛ sɛgɛn naani kɔnɔ jɛkulu mun ka caw ɲɛsilen don adamadenya hakɛ ma ni o ye Haut Commissaire des Nations Unies aux droits de l'homme ye ko olu jɔrɔn bɛ Congo jamana ka wulikajɔw la nin waati na baw ko kiriko bunakun kan k'u ye Congo jamana ka situation ko alarmanti don ko gɛlɛyaba de bɛ kiriko bunakun kan ko fo ka fɛlɛn dabali de kɛ yaasa Congo RDC jamana kɔnɔna la kiri ka sinsin yaasa adamadenya hakɛw kana buruja Congo jamana kɔnɔna la. Iran jamana la a yirala k'a fɔ ko bagabagalikanw alertu o de ye maaw sɔrɔ ka kɛ ni taratadon sɔgɔmada solisoli ye. Iran kan denw ko u caman siranna a yirala k'a fɔ ko fɛn mun ye gɛlɛyaba ye ko u kunjɔlima ye k'a fɔ ko explosion ni o ye bɔmu jugu caman o binna Israel kan ka bɔ Iran ka denw yɔrɔ. A yirala k'a fɔ Israel fan caman bɛ yen nɔ ni o ye Tel Aviv ani Jerusalem ye ko u caman de tun bɛ siran ni yɛrɛyɛrɛ la baw ko Iran ka mugujugu u caman kun siran bɛ baw kabi sɔgɔmada joona fɛ ko maaw tun bɛ ka u yɛrɛ ɲini ka taa dogo ɲini, dɔw taara u dogo métro dɛngɛn kɔnɔnaw la yaasa mugujugu mun ni a bɛna kɛ u kan baw ko Iran kun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko su bɛ gɛlɛya u bolo kosɛbɛ ka kɛ ni tarata donya ye. Halisa Israel ani Iran ka kɛlɛ kɔnɔna la a yirala k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ale y'a laɲini ko fɛn mun ye gɛlɛya ka ban jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko ale kɔni dakuruɲɛ kelen b'a bolo k'u ka fɛlɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ k'a fɔ Iran a ka mugujugu jɔ jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ ko n'o tɛ nin waati in na gɛlɛyaba mun ni a bɛ ka se jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ maa caman kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Ameriki jamana k'a bɛ sɔn ka na i nin don nin kɛlɛ in na nka fɛn mun ye Ameriki jamana ɲɛmaa a m'i datigɛ ka da o kan fɔlɔ ni Ameriki ka position ye. Halisa Iran ani Israel ka koɲɛw la a yirala k'a fɔ ko ka kɛ ni tarata donya ye ko jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bɔlɔlɔsiraw gɛlɛyaba de tun bɛ o kan ka kɛɲɛ ni tile 5nan ye ni o kun bɛnna kunungo ma jamana fila in bɛ ka ɲɔgɔn susu mugu bɛ ka bɔ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka taa fan dɔ in na ɲɔgɔn susuli kɔnɔna la ko internet ni o ye bɔlɔlɔsiraw ye olu ye gɛlɛyaba sɔrɔ n'o kɛn bɛ jɔyɔrɔba ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔden fila ninnu ma maa si tɛ ka se ka connexion sɔrɔ. WhatsApp ni o ye bɔlɔlɔsiraba ye bi mun ni a utilisebaga ka ca kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ ko WhatsApp ɲɛmaayaso k'u y'a yira k'u bɛna publicité ka o dɔ don u ka WhatsApp sira fɛ. Maa caman bɛ ka u ye cogo min na ko maa caman mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka ni bɔlɔlɔsira in ka a suganti ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko mɔgɔ miliyari caman diɲɛ kɔnɔ olu de bɛ nin bɔlɔlɔsira in ka baara kɛ n'a ye ko bɔlɔlɔsira ɲɛmaaw bɛ fɛ ka o miliyari caman dɛ maa minnu bɛ o la ka se ka musaka de ta o la ka dɔ fara o kan ko o de bɛ ka na ni publicité ye yaasa jamaba mun bɛ u bolo ni publicité farala kan k'o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara u ka sɔrɔda hakɛw kan. An bɛ bi kunnafoli kuncɛ halisa ni Iran ni Israel ka kow ye. A yirala k'a fɔ ko Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ko ale kɛn bɛ ka yira k'a fɔ ko Iran bɛ ka a laɲini ka kumaɲɔgɔnw kɛ ani Ameriki ni ɲɔgɔn cɛ bawo nin ko in na maa caman bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Ameriki jamana bɛ ka dɛmɛ don Israel de ma duguma siraw fɛ hali n'a sɔrɔ a tɛ ka i tilen k'a fɔ nka Donald Trump kɔni a ka kɔrɔfɔw la k'a bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ de mugujugu mun bɛ yen ni o ye nucléaire ye ko nin mugujugu ni o de ma dabila ni Iran ma ka mugujugu susuliw ka o cili dabila ko gɛlɛya in tɛ ban nka dɔw bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ kunnafoni dɔw senfɛ ko Iran k'u bɛ ka taa se Ameriki jamana ma yaasa ko ka se ka taa négociation kɛ kumaɲɔgɔnw ka bila sen kan nka a yirala k'a fɔ Donald Trump ko ale ka kɔrɔfɔw la ko a y'a yira k'a fɔ k'u tɛna négocier kɛ ni maa si ye ko k'a fɔ k'an bɛna négociation de kɛ nin ko in na wa ko ayi o tɛ Ameriki fɛla ye olu kɔni ka laɲini ye jumɛn dɔrɔn mugujugu ka se ka jɔ yaasa jamana fila in a bɛ tile damadɔni bɔ jolibɔ min bɛ ka kɛ susuli min bɛ ka kɛ ni maaw ni bɛ ka to a la kɛlɛ in a ka se ka jisuma ka bɔn a fura kan ka se ka lafiya di jamana fila in jamana kɔnɔ denw ma. Kibaru ninnu de bi bamanankan kibaru ye wulafɛ kibaru mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni bi dɔ in ye ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don jani ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko ani ce jani sugantili la ka se ka aw kunnafoli jaw tun bɛ ka yira aw la
a balimakɛ Keba Jalo fɛ a kan bɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45.